ni show jabran la ba ko amunu ba on fle malikona ni maliko ka foli pele lo ba hambu ko ye jen dungudu ade senga bali nyina balu hami ba ko wakati ta kuma be ko ske bololo sara san fe kan ni kuna foni nunu makono foli hambu ko yi ko on yiche o yere kuna foli mi namba do ma dungudu ne ya wakati sele ama fa ko bela jelen ki bismillah kuna foni blon ko nana tarata september kalo kle mugan shekin samba fla ani mugan fla kuna funa damna lamba damna ni jamana chama chafanga nyama ka kuna funu no de colonel Asimi Gote ina fa obla jelemba kalama to ramna jamali jamana kuna don yere kono kelen ka bokko sebe ka ke kono kulu e kata Abdoulaye Maiga mbe nale de ministre nyama noroblay ka ke ni ale yere kono kunte mena tribune des nations fe ni nyina tan yere kono kunu ota ko bulon vlani wulon vlane mi na tara mali kuna holu kuma fo na tara mali jigiski kuma fo kum ko na mali don bora kosebe ni ka ale kumbe Abdoulaye Maiga hale yere kon bole pankuru jigisol hayi kunda jamana nyama fe jona aseleni jamana chama chafanga nyama kuma dile ama foli belele ba hayo nyeshi jamana chama chafanga nyama ma ka yara ka fasa ko o yere kon sona kika dana da aleka ka bla kata tribune des nations mina kata mali kun korota foli belele ba hayo ke mali jamana kono doni holu munu bora ku kumetani to wala ko olu yere to ma sigini ni kumbali to ko foli belele ba ka di mali jamana kono do ma ko sebe kuma konna na hayi da ka fasa kale yere kon tara mali jamana ka barare la wa odo yolu ka bare ulu ka barare ka mali jamana la fasa kuma be hani wakati be u yere kon mana teme yoro fe ni zena ta no yere kon me ka ke tribune des nations na nambo akla jiga fasa ko nyina ta ko kunya atako biolon vlani wulon vlane aka kuma konna na hayi da ka fa ko ale kuma na fen ka femi de sidawo no ye farafina kila tomba ulu kon kun kele no ka nyengeli mi ta ka mali jamana segere ale tara kuma ka kala ka kuma fen ka femi de ivaron ka kele ke se de bina ni woro mi ba on ka jamana ka no be fe ka on ka jamana ke jamana jugo no be fe ka on ka jamana ke ni bolo hon tamasere ala ni kuma ka on do sababu yala akuma na ofenka akala ka kuma fenka femi ni na ko na ira ka fa ko mali jamana fe ne jamana di mali jamana ka ngabunya ni wa jamali jamana ka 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 ngala fasa ko mali jamana mana ala te ka fa ka ni mo be baraka ka be ni ko ka mo bela jelen fe ko bela jelen ka so ma ko mo shide tina kuma mali jamana to yala ble ko wa ko aka kuma kunchela hayira ka fasa ko ulu kon be kele mina ulu ba do kelen ka gele ulu ba do kelen ka gri wa ulu bina fembela jelen ka wala so ka seba soro kele ka ko mi de ka kele ke wala sa mali jamana be saka ayira soro to amna mali jamana be saka bonno gola to amna o ko ken sira o sira ulu bo o ko ken o sira mi de ka foko mo do be ta kuma mali jamana to gola bal ma ko jamana do be boka mali jamana ne ko mali jamana ta sara ko kon tina ke ble ko ni mo ya ke mali jamana na ko mali jamana fene ba ko ba ko mali fene jamana de ba mali fene ni boya kanka ameto okuna fonu konna na halsa amona donia kafa kakeni ivaro ngakale kachade ni bina ni woro mi bonka jamana kananga anga critique la mo yera konna ida kafa ko mercenaire ulu de ba machi wale mo yemunu yera konna mina jamana konna na ko faga dron konna na u yera konna suguya wudonite okum konna na ida la kafa ko farafina kele atomba jamana nyama ba sabakulu yera konna no mali jamana konna na fornya simbe na le to ko ka jamana nyama mi de nana akufo adoye kuno e gana ka jamana nyama fota se adama baro maunu e zambi ka jamana nyama kulu yara de kono ulu de kono ma kono no shinia krengana na la nyaga tanya tani wakati nu yara kono mena kuma fenka family ivadon ka kale ka chede bina ne mena ko wala sa fura bisika sola la to ga mena benyo nya habisika teme alisa mali jamana ani abijan jamana ni nyon cha to ya mina okuna fonne be dona ministre misiglo no fintigla mo ko fota se fintigla mo ka ko yana bol manori colonel Sadio Kamara ale willa ki yukunda katika fe kerenkenena la fintigla mo holu ka finu be gla so mun kono nambo wele ko atele no o so yere kon dagalo no katika fe ale willa kase akira fe ministre mi yere kon siglo no la kana ani tasma falo ka ko kun kanuri general brigade Daoud Ali Mohamedine fota se chef d'état major Umaru Jarama ani colonel Boubacar yansari sango holu yara de kontumba kerefe utrani atele na sanu ya ira ka fasa ko ni atele yara kon be mali jamana kona sakabi samba kele bi kono to ani woro namse ka fasa ko yara kon malika yela ma horo ya sai ko o atele yara kontume mali jamana kono mini segin kera ka kuraye samba fla ani tan wulun vla wakati ya ira ka fako minan kuro yara kon be atele kono sa minan kuro mun yara kon bu de me ku ka barake kanye ku yara kon be se ka barake ku be se ka finti la mo ka fini keme ku be se ko re kala kle kelen konna na o kum konna no ya
yira k'a fɔ ko so wɛrɛ bɛ so min yɛrɛ ni borodeli kɛ yɔrɔ bɛ fo ka taa se u ka minɛnw bɛ mara yɔrɔ min na k'o bɛɛ lajɛlen bɛ ni so in kɔnɔ k'ale laboratoire k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ni atelier in kɔnɔna na min ni minisiri yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka tagama yɛrɛ kɔni kun tɛ ka boli foyi kan walasa ka taa yɔrɔw kɛcogoya la ye. An to kunnafoni kɔnɔna la an b'a fɔ ko tare finitigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw Sadio Mane n'ale dogolen tɛ Mali jamana kɔnɔna na ale n'a ka cɛdenw olu yɛrɛ kɔni sera k'u bolo da mɔbili suɲɛna dɔ kan u y'a yira k'a fɔ sa ko ni bamaciwale maaw yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni ka baara ye mɔbili suɲɛ de ye kosɛbɛ ko a y'a terilamɔgɔ dɔw yɛrɛ de kɔni ka mɔbili singa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o u bɛ wele ko Toyota ni k'a fɔ sa ka ale yɛrɛ kɔni bɛ taa ci la o hukumu kɔnɔna na kɔni kɛlen ka mɔbili sɔrɔ ko min ye mɔbili plaque min b'a to mɔbili bɛ se ka dɔn cogoya min na k'a y'o fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ a la fɛn fɛn bɛ se ka to mɔbili in bɛ jɔ a y'o fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ a la sa ni k'a latigɛ sa k'a fɔ k'a b'a kunda Abijankaw fɛ kuma taara se an ka polisilakaw ma olu yɛrɛ kɔni wulila k'u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka mɔmɔli kɛ ala ni Sadio Kamara n'a ka cɛdenw ka cɛsiri n'u ka jija fɛ ko cɛ in yɛrɛ kɔni k'u ye dankara la kɔlɔjɛbakaw fɛ min n'u kɔni y'a minɛ k'a di kiiritigɛlamɔgɔw ma. Halisa n'an tora bamaciwale mɔgɔw ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tuguni ko an ka polisilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la 4e arrondissement mɔgɔ n'olu ka ɲɛma n'o ye Modibo Tarawele ni bɛɛ b'ale dɔn van na n'a yiralen n'u k'a fɔ bisa ko Mali jamana kɔnɔ k'ale fɛnɛ kɔni ma nɔgɔn dɛ ko n'ale kɔni ko k'a b'a bolo da fɛn fɛn kisɛ kan k'ale fɛnɛ n'a ka cɛdenw b'a bolo da kisɛ kan bawo y'a yira k'a fɔ sa ko Modibo Tarawele ni bɛɛ b'a dɔn van na k'ale yɛrɛ kɔni ye polisi kurakurani min yɛrɛ ni a yirala k'a fɔ ko fiɲɛ b'a nun na ko min k'a ka baara kanu bɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na ko nin ye bamaciwale maa dɔw fɛnɛ ni dɔw ye Burkina be dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Mali jamana kɔnɔ den maaw ye olu ka bingani wale bɛɛ lajɛlen no adamadenw kan ko ni dɔ in na sa k'u yɛrɛ kɔni bina cɛ dɔ kan ni k'a ka miliyɔn 45 n'a kun kan fɛ ko o de daraki a la a yɛrɛ la k'a fɔ sa k'an ka jagokɛlaba dɔ min n'u yɛrɛ kɔni m'a tɔgɔ fɔ kunnafoni kɔnɔna na k'o de kɔni tun y'a ka ciden ci hase bokum kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la feerekɛ yɔrɔ min bɛ wele ko orka mɔgɔ k'a yɛrɛ kɔni ka taa ale ka nafolo minɛ cɛ in yɛrɛ kɔni selen sa nafolo in dilen a ma k'a ni bamaci walima ninnu an'u yɛrɛ kɔni bɛnna sira la ko cɛ in k'a yira k'a fɔ k'ale tɔgɔ ko Mori Wahabu ko ni cɛ in ka ɲ'ale ma k'ale bila butiki dɔ bɛ ase kɔnɔna na ko 1001 merveille k'a ka ale bila ko bawo k'ale ye sikaso ka ye k'ale tɛ jamana tɛcogoya dɔn kum kɔnɔna la an ka jagokɛlaba in ka ciden ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ in ta ni k'a bila ye a yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'ale tɔni tun bɛ yɔrɔ min na o ni 1000 merveille ko kɔni ma ja ale ye ko in yɛrɛ kɔni kɛ ɲumanya kɔnɔna na ko nka ko ni kabini cɛ in yɛrɛ kɔni y'i tigɛ da ale ma k'ale ɲinɛ n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ ale ka fɛn bɛɛ bɔla ale kɔnɔ k'u selen 1001 merveille la k'u taara dɔ wɛrɛ sɔrɔ ko min tɔgɔ ko El Hadji Abdul k'o fɛnɛ y'i tigɛ da ale ma ale ka filili tɔ yɛrɛ kɔni jugara k'u y'a yira k'a fɔ sa k'ale k'i sigi k'u bɛna duwawu k'ale duwawu min n'o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ale ka patron ba ye cɛ in y'a yira k'a fɔ sa k'ale dabali bɛɛ lajɛlen banna ko bawo k'ale ka patron in ba ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔni tun man kɛnɛ o wagati kɔnɔna na ale kɛlen k'i sigi duwawuden ne senfɛ sa ni maa ninnu kɔni sera ka bin ale kan k'ale ka miliyɔn 45 n'a kun kan fɛ ni ka boli a ye kuma k'a sera fɔlɔ 5e arrondissement mɔgɔ ma 14e arrondissement mɔgɔ olu si ma ɲɛ sɔrɔ a la k'u y'u to la ka kuma kolonkolon ka taa di van ma n'ale bɛ 4e arrondissement na ko van n'a ka cɛdenw n'a ka cɛsiri n'u ka jija fɛ k'u sera ka ni bamaci wale maa ninnu minɛ k'an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi ko nɛgɛ karilen n'u la k'u di kiiritigɛlamɔgɔw ma. Alisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na i n'a fɔ kunun an yɛrɛ tun y'a fɔ aw ye cogoya min na k'a yira k'a fɔ sa ko Nigerikaw ka jamana kulu bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn min n'u bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko pétrole bɛ tɛmɛ olu fɛ yen ka don Mali jamana kɔnɔ ko o bɛna tigɛ u ye bolonɔbila sɛbɛn bɔ ka mɔgɔw la faamuya k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko Abdoulaye Mayiga ale tɛmɛlen tribune des nations fɛ ale ye kuma min ta ka ɲɛsin olu ka jamana ɲɛmaa ma n'o de ye Bazoum ye ko de y'a to ko olu ye nin wale in kɛ ko o kɔni tɛ ko bawo ko ni minɛn minnu bɛ olu fɛ yen ko minɛn ninnu marali yɛrɛ kɔni musaka fanga ka bon ko gɛlɛya caman bɛ olu ka jamana kɔnɔ bi ko hukumu kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko minɛn caman bɛ yen ko o labɔli ko o kɔni bɛna jɔ fo ka taa se u maraliw ma ko pétrole yɛrɛ kɔni sen t'a la yɛrɛ k'alolu ma pétrole ko kuma fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka kunnafoni bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'olu bɛ ka mɔgɔw lafili ko colonel Abdoulaye Mayiga ale tɛmɛna ka kuma min fɔ tribune des nations sanfɛ k'o kɔni tɛna kɛ sababu ye ka fɔɲɔgɔn don Mali jamana ani Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni de bɛ taa n'an ye jamana kɔrɔyan fan kunnafoni la min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ samiya wagati la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'an bɛ samiya wagati la ko sumaya bana fanga kɔni ka bon kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na min ni kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni kulekan bɔ k'olu yɛrɛ kɔni dusuma kasara kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ kɛ walasa ka mɔgɔw yɛrɛ kɔni kisi sumaya bana tɔɔrɔ ma k'o kɔni ma kɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ k'an bɛ dɔnni min ko bi ko sumaya bana fanga kɔni ka bon kosɛbɛ nin yɔrɔ ninnu na.
foni datu ko hamta Burkina Faso ko fi homi na bola doniya ka fo ko tribune des nations sen fe no o ni nyina tayre continue o ta ko bulon vlane Burkina ka jamana chama cha fanga nyama no de colonel Dami bay hale fene tumbe akani nyogo yin sen fe akoni ala tiga saka rusila ka ministre mi sigle no ko ko nyina bol ma no de seregle vorovi anoka nyogo minu tara kuma nyogo keren la femi yera ko mi sika to ilislani Burkina ka jamana jenyogo ya fanga be sika bo to kam haklina jigina o ya ira ka fasa ko jenyogo ambe risila ko ni Burkina ka jamana ni nyogo ka be sambi duruba minu ko no mena ala kura de wala sani jamana fla bela jele mi sika na fadun to ko yamina mali kuna foni show jabran la bagono kuna fonda mandama de kuma bi ka da kuluka nala ma basi wara fe kana mi nyogo soro kuna foni woro kene kan nyano cha samba foko obala jelen ka o hakili to ira la ka bela jelen sa ko dama akambe